Acha bora de wa mine. No, ni wazi masura mo bokolo. Yo mada ko mo kala. Ça va? Tiens, Covid. Ah, ko gara fo mas. Wallahi doni. Baste mo. Doni. Maramun de mo. Baste. Sugudu arab sa. Suguma fsore. Tiens, Ibaro nga cha ne kum girina be ne tunna. cogo dita. Karulan ko ya sababu ye. Imai. Ne ga mino ma se ka do. Tenere ta. Bi. Karulan ko kelen ga fembe be wala. Me ibaro ko nin karberan ko ni yere ni ntagala gedi be fantan wa barade. Ka gela nyogo ma doro puririye. Bo gela be karulan ko nana do la to be bo. Ah, ci karberan ko ina ma no ya. Pourtant jibna nyemo bu joro la de. Bon, we ko jero feme. Problème ni karulan ko re jamana to gela parce que am yorom na ibaro. Fembe gela ka sababu be pour karulan ko mo si ta ka se ka bouger quoi. Vraiment. Ngara tara ne ga mino o be ama se kana karulan ko ya sababu o de ntunu mbo bulbul la alta manya so Albi. albi manya so parce que karulan ko kelen ka fembe gela Vraiment. karulan prix yele na bon les revendeurs là on nous a gela no la ka free gela ay ne dem o re o ti yede so fena business donc a gela retour dirige ko gara baray ni gele abani yere mo bangan ambani image toi ina fura ko etabigi joro la mais are dama fere be katla toni kata ko gele nyogo mbulu na fajme ne benna ha mo si dina ba faso la kana mo re faso joyi be de bi yere faso de jo vraiment dirige ni karibana ko ntakala gabe akele no ka sugu yere fuka sugu kono na yere gwani alsa ne ka minan do kan kana mais sirati lama je ka fara nyonga ka benga saraka yiri vraiment eta ko ne ya joro fa mais an yere demo ati amaga gela nyongo mbulu fu mi ma yere aka no ala kana ni no yayi ala kana ni no yayi mais ate tanyi ka chesiri gore te tanyi ka chesiri gore je baro ni bela problème ni ambe jamana kele mo billahi donc on est quand je ka keleke vraiment mais problème ni jugu banga an fena ba yere na donc anga je ka ngolo di nyoma kan ko keleke fama bu ka kelela u yan deme c'est vrai mais an fena ga yere deme ka faruka donc an bi jere ka faruka pour que anga se ka jugu kele ka tla ka karulan ko in fena ateta yere ko de chesiri ko jamais donc an ne ban chesiri chogo bela karulan ko in an se ka ado bala position mina donc nanye moye mo me ga revender ke iba fo do bi tata no yala ka ta free gele yala na fajme mo dabla awari yere tin ne ke be ga atobe gele donc an jaga ambulo di no ma an carburant ko kele ne re bulo kon na che o de vraiment ya mi fo yeta ne fo mo sitina bo faso la kini faso jo ka di faso den be kili an be faso den kele jamana kele namula kan jo kan bulo di nyogoma ne kono solution mi sora la ni posi jugo banga an yere ba yere kan am fena ba yere kan am se ka tanya fe wala tu Ngomong. Ouais. Tengah je. Oui. Kan mana? Non, bah. Lalu, mesti. Kalau orang dah lalu, cara nyala ni nak panas. Sini ni tidak. Non, mesti. Wala juga ada. Pak ngacak kalau bila kamu. Ouais, pas classe. Wala juga masih. Jangan cari solar dong kan? Okadi kon. Ngacak aku ni baru kau kon mandi. Ha. Nak kau mah. Ame mune bi. Ngacak dia pergi kumad me, aing punya kumad ofok abla.
ouais, hakili b'a la san. Ah, n ka cɛ depuis o waati kana se bi ma i ma fɛn fɔ i ma kuma n tigi kibaruya mɛ fo k'o ko ye n ko bamananw ka kuma don cɛ ko ni basa ma jigin ka bɔ yiri la ko miɲɛtɔ bɛ yɛlɛ a nɔfɛ dɛ. N terikɛ Jati ka kuma o ye tiɲɛ ye. N ye ci fɔ n ka bebe in na n'o ye Muna ye. An b'a f'i ɲɛna ko n bɛna ci fɔ a ɲɛna. Donc n ye ci fɔ a ɲɛna. Bon depuis ne ye ci fɔ ale ɲɛna fo kana se bi de ma n y'a taara ka d'a kan fiyewu. Kama voyage la dɛ. Bon n ma se k'a dɔn n bɛ k'a wele fana a tɛ ka sɔn appel taara ka don n yɛrɛ tora a bɛ yɔrɔ yɔrɔ de la. Cɛ ka cɛ sigi mara ko kɛra dara yan. Mɛ cogo di. Mais n ka cɛ a jateminɛ kɛra kɛ bon depuis an ye kuma in kɛ don min na fo bi a don ni bi n ka cɛ ne ni Lali fana ɲɛma ɲɛsi ɲɔgɔn ma fɔlɔ. Wallahi parce que a fɛnɛ a bɛnna ne ka patron fɛnɛ ka voyage bon depuis patron voyagera ne ni Lali ma se ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. N ka cɛ ni ko ma ɲɛnabɔ i b'a dɔn n ka cɛ dɔgɔ ka ko bɛ nin ka kɛ n bolo fa ye quoi. N terikɛ fa fana. N ka cɛ i se bɛ fɛn in kalama. Terikɛ bila appel la sa. N'a ɲagarila yɛrɛ yɛrɛ n ka cɛ fa dɔrɔn de b'a ko la. Tiɲɛ terikɛ bila appel la sa. I bila appel la ba ye. Ni Ladi ma sɔrɔ n ka cɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲini ka d'i ma quoi. N terikɛ dugu musow ka ca. Mais n ka cɛ ni Ladi de ka di ne ye dun. Mais ni Ladi taara k'a ye e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko depuis ci fɔra ne ɲɛna don min na fo kana se bi ma e ɲɛ ma da Ladi kan. An kɔni ma ɲɔgɔn. N'a taara k'a ye o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di. Bon vraiment a kɔni a ko ka gɛlɛn dɛ. Donc n bɛ mun fɔ i ɲɛna i bila appel la dɔrɔn dugu musow ka ca wa an bɛ dɔ wɛrɛ ɲini quoi. Ah n'o tɛ n ka cɛ n ko ye n'o tɛ vraiment an ye nin kuma in fɔ don min na. A terimuso caman de bɛ yen n ka cɛ fɔ ɲuman bɛ minnu na donc an bɛ se k'o dɔ ɲini. An ye kuma in fɔ don min na fo kana se bi ma n ka cɛ e yɛrɛ tun bɛ kuma bɛɛ fɔ ka ban n ka cɛ ko nin ko nɔgɔ ma ɲi. Bon n'a fɔra ka cɛ ko bi e y'a sɔrɔ ale bɛ se ko nin ko kelen ma ɲɛnabɔ yarɔ kɔni a cɛ o ma nɔgɔn dɛ. N terikɛ o ye tiɲɛ. Donc n terikɛ n'ale taara k'a ye an bɛ dɔ wɛrɛ ɲini quoi. Mais e bɛ fɛ n ka ko kɛ cogo di sisan. N b'a k'i bila appel la dɔrɔn ma ye. Ok fo waati ne kɔni bɛ paix la ne bɛ paix la mais n'a kɛra mun ye quoi. Ok. Est-ce que bɛ ka taa baarayɔrɔ la sisan yɛrɛ. N ka cɛ n bɛ taa mun kɛ baarayɔrɔ la. Mais mun de la i tɛ taa baarayɔrɔ la. N ka cɛ ni kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ sa n taara kuma ɲɛfɛ ɲɛna n ka cɛ baara yɛrɛ hakilina yɛrɛ tɛ ne na sisan yɛrɛ waati in kɔnɔ yɛrɛ. Terikɛ n bɛna mun f'i ɲɛna. Oui. Baara kɛ i ka musoko in bɔ hakili la muso man k'e bali ka taa i ka baarayɔrɔ la n'i kɛra mɔgɔ fɛ k'a fɛ i ka dan hakɛ la mais k'a jarabi muso la fo k'i bali ka taa i ka baarakɛyɔrɔ la n terikɛ ni fɛn t'i bolo bi muso t'i fɛ dɛ i bɛ baara de kɛ ka wari sɔrɔ n'i ye wari sɔrɔ muso de bɛ yɔrɔ ɲini mais e ka jarabi muso la fo ka dɛsɛ ka taa i ka baarakɛyɔrɔ la ka sababu kɛ e kan k'a ye baarayɔrɔ min na a tɛ ka ye yen tuguni o bɛ bali ka taa baarayɔrɔ in terikɛ o fana o tɛ hakilina ɲuman ye la dɛ i bɛ muso bɔ hakili la. N ka cɛ i fana kana jigin na quoi i fana kana jigin. Mais mun de la n tɛ jigin na cɛ n teri de ye sa fo fana k'i bilasira de. N ka cɛ mais ma deli ka jarabi ka tɛmɛ yan. Si ne jarabira ka tɛmɛ. Ayi alors. I ka nin k'a ye a ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ sɔrɔ. Mun ye ne sɔrɔ pour que a ɲɔgɔn kana na e yɛrɛ fana ne sɔrɔ donc fo n k'i ladi fana ne. Mais a ɲɔgɔnna min ye sɔrɔ e y'i ta gérer cogo di. Ne ye n ta gérer ni hakili de ye ani mɔgɔ ye n bilasira ni hakilina ɲumanw ye. Donc i kana tɛmɛ ne tɛmɛna sira min fɛ o ɲɔgɔnna fɛ donc fo n k'i ladi n terikɛ taa baara kɛ ni wari sɔrɔla musow bɛ na. N ka cɛ ko ten yan. Ne ko ten. O kɔni ka di n ye bi ta in kɔfɛ sini i ka taa i ka baara yɛrɛ commencer n terikɛ ni mɔgɔ bɛ baara la mɔgɔ min bɛ dɔ la muso b'o de nɔfɛ. N'i tɛ fɛn na i tɛna se ka fɛn ɲa mɔgɔ ye i tɛna se ka fɛn ɲa muso ye. Bɛɛ lajɛlen wari la mɔgɔ hali i bɛ ka ladi min fɔ nin ye ne bɛ kɛ mɔgɔ fɛ wari de kama ne bɛ fɛ ka muso dɔ ɲini ka d'i ma mun bɛ k'i fɛ n'i la kanu na mun tɛ na k'i fɛ wari kama mais baara kɔfɛ wari sɔrɔlen kɔfɛ fana donc hali ni muso sɔrɔla ka di i ma muso min ni wari la mɔgɔ tɛ o de ka ɲi o de bɛ mɔgɔ to a danbe la. N ka cɛ o fana ye tiɲɛ. Donc o de f'i ye. Non sincèrement n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ n'o tɛ vraiment bamananw ka kuma don quoi cɛbakɔrɔ sɔrɔli fana tɛ muso ye fana dɛ. O ye tiɲɛ. Bon n'a ma ɲɛ ka ban k'an bɛ pan ka wololi fana kɛ diɲɛlatigɛ in na fana cɛ a bɛɛ tun ye muso ko kelen de fana.
an ka se ka san yɛrɛ kɔrɔ k'an masaw ta o ka se ka an ka nafolo fɛnɛ don an cɛn k'u da fɛ fana o ti kun bɛ ok n y'a cɛ fo ka se ne ko ten ka ban n dalen b'i la terikɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ma ɲɔgɔn dɔn bi ne bɛ ɲɔgɔn bolo n'ala sɔnna ni ala sɔnna ma a bɛ n'a kɛ fɔ waati dalen don tabaayɔrɔ la sini dɛ non n y'a cɛ dalen don la tabaayɔrɔ la sini quoi non n y'a cɛ fo ka voilà donc an b'a kɛ ten ni ala sɔnna demain à la première n bɛ don baara kɔnɔna la n'ala sɔnna comme patron yɛrɛ voyagé don sisan n y'a cɛ kow man ca sisan kosɛbɛ quoi ni ala sɔnna ma n y'a cɛ o la sa ala ka kɛ yɛrɛ jamanya a terimuso ni non tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fi cɛ orike ne dun sɔnni dun ale ye dɛ non ŋa cɛ non don ne y'a ye ala kabako don tile fɛ yɛrɛ ne y'a ye position min na non a tɛ position min na malgré tilegan fɛ yɛrɛ tilegan dere cɛ terikɛ ne dun bɛ nin ye non bien propre a bɛ disaw don a kun na non mɔgɔya ko ne yɛrɛ tun kumana fɛ k'a ka kuma an ka madamu dɔgɔnin fɛ cɛ position min yɔrɔ min na a ka position mais a ma nɔgɔn dɛ bon ninnu bɛɛ ko k'u bɛ furu ɲini na est ce que furu bɛ sɔrɔ ta furu tɛ se ka k'o kan furu kuma de bɛ muso la en tout cas n'o tɛmɛn'i kan a tɔ i bɛ janga kɛ i b'a ɲini ka dɛsɛ perese ala de bɛ na ni gajɔ ye sinon n'a waati sera a a bɛ bɛ kɛ kɛ n'i yɛrɛ ladamu kɔni sari bi na an bɛ waati min na mɔgɔ si man kan tɛ k'i bolo jigin i yɛrɛ ye n'i banna i yɛrɛ ye dɔrɔn i tɛ se i ka jɔnya tɛ ban quoi ka sɔrɔ ne dalenba de tun don samira terimuso in na samira terimuso mɔgɔ ɲɛnama tɛ han n'a ye position min na non cɛ n terikɛ a ma nɔgɔn dɛ n tun dalen don i la o cɛ non a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ ne y'a ye position min na position ɲɛnama tɛ tile fɛ tile fɛ yɛrɛ donc a bɛ position min na position min ma ɲi o de kama bi i kana mɔgɔ ye ten ka mɔgɔ minɛ a ye cogo ma quoi n'i y'a minɛ dɔrɔn i bɛ fili la f'i k'a ɲini k'a dɔn n bɛna bila n ka remarque kɔnɔ ka jateminɛ don o don a bɛna madamu dɔgɔmuso nɔfɛ bon o yɛrɛ de fana tɛ sigi ne ye fɛn bɛɛ k'o la cɛ furu tɛ ɲini tan n'i bɛ furu kɔ to so mais 1 heure 2 heures de e bɛ don so han est ce que cɛ bɛ se ka sɔrɔ ten yan cɛ tɛ sɔrɔ ten bon depuis i b'a dɔn non ko dɔ bɛ ah vraiment n bɛ sɔn nin ma dɛ hali ni ne ma fɛn f'i ye i ka remarque kɛ i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen mais i tɛ mɔgɔya nɔfɛ a bɛ bɔ de o ale de b'u sɛgɛrɛ voilà ale de b'u sɛgɛrɛ o tɛ n'a nɔfɛ ale de b'u sɛgɛrɛ kelen tɛ fila tɛ mais i bɛ remarque kɛ i b'a ye hali ne ka dere voyage in na n nana n y'a kɔrɔmuso lasigi ka ci fa ye n ko lɔbɔ kuma i dɔgɔnin fɛ vraiment ne bɛna ka bɔ voyage kɛyɔrɔ la ne nana 1 heure du matin a tɛ du kɔnɔ n'a kɔrɔmuso lasigi ka a ɲininka n k'i dɔgɔnin bɛ min ale ko ne ma ko a tun bɛ yan san qu'est-ce que k'a ma bɔ 1 heure an tor'o la dɔrɔn a nana don du kɔnɔ n y'a lasigi k'a fɔ a ɲɛna cɛ Samira nin tɛ ko kɛta ye ni muso bɛ furu sɔrɔ ka sɔrɔ i ma yala yala kan mais e bɛ bɔ RT la e bɛ don RT la mɔgɔ b'i yɛrɛ organiser cɛ bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ tan bon n'i y'a kɛ cogo dɔ la a bɛ kɛ komi muso balima don k'a b'i kan k'a man di ye quoi bon o bɛɛ la i b'a dɔn mouvement forte attention mɔgɔ i bɛ tugu mɔgɔ kɔ i t'a jogo ta o mais n'i y'a ye i y'a jogo ta a ka di fɛnɛ de fɛn dɔ de bɛ yen vraiment donc il est mieux que i b'i sigi ni mɔgɔ min na o bɛ n'i nɔfɛ bɛɛ b'a dɔn ne bɛna karisa nɔfɛ par fini o bɛ kɛ fɛn dɔ ye o tigi kɔni n'a kɛra hɔrɔn ye o bɛ kɛ furukɛla ye mais e bɛ bɔ k'u sɛgɛrɛ e bɛ ka ne sɛgɛrɛ ne bɛ valeur d'u la non n terikɛ i tɛ valeur i ye conseil ba de di ne ma ka sɔrɔ tuma bɛɛ yɛrɛ ne bɛ Samira ka kuma fɔ a ɲɛna kuma i terimuso fɛ i b'i ka remarque kɛ oui mais don wɛrɛ an b'a kuma tɔ tɛ donc n bɛ sira ɲini n ta ci dɔ la kelen yan cɛ an tɛ te min fɔlɔ non n bɛ taa i tɛ dɔn k'i bila sira dɔn non a ka ɲi sira ma merci non merci y'a mɛn merci an bɛ ɲɔgɔn bolo awɔ merci
mɔgɔ i sigi nin bɛ cogo di tan mun bɛ yen i yɛrɛ kɔni tuma si kelen e jɛlen tɛ k'i mɔsɔmuso ta a ma fɔ e ko mɔgɔ tɛ nɔgɔ yan i b'a dɔn a bɛ yan jɔ an bɛ tila ka taa sugu la i ka taa fini san i y'a mɛn i nin ye mun fini sugu tila i ka t'i ko i k'i change i y'a mɛn i bɛna nin gɛrɛ la i ka to sɔn k'i ko dɛ i y'a mɛn to sɔn i k'i ko i b'a dɔn a bɛ yan basi t'a la yen kɔni i t'a dɔn ne n'e ba famana depuis wagati jumɛn fo sisan non ne ma dala ni ne ka cɛ kunkolo ka ɲi wallahi bilen ne b'a n'a kunkolo ka ɲi i n'a fɔ ko mɔgɔw ma deli ka jarabi ka tɛmɛ n ka cɛ e y'i ka lofuw kɛ yan nɔ n ka cɛ an bɛ e y'i ka bugu bila ka taa hali dubayi mun bɛɛ la mais malgré tout ça n ka cɛ ne ka kelen ni pe o kuma caya tan ko ne kana na jarabi ko ne non vraiment n ka cɛ ma si ye n tɔnɔ ɲɛ la a ma si foyi ye n tɔnɔ ɲɛ la mais faut pas te sa bɛ dugu ma se bɛ dugu ma an tɛ kisi ɲɔgɔn ma